Fuli ani tando waliɲumandon ni waati na an bɛ a kɛ ka ɲɛsin hɔrɔnya jabarani sugandiba cɛ an muso denmisɛn ani mabakɔrɔ bɛɛ ma. Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw minnu bɛ ka fɔ ko aw kɛlen bɛ ka jabarani sugandi ka kɛ aw ka diinɛ jadumuw filɛ yɔrɔ ni kunnafoni sanumanw sɔrɔ yɔrɔ ye. Aw bɛ fo dantɛ foli la kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛ ta ba sababu ɲuman Seydina Sɛki Umaru Seydou Kulibali Faruku belebelew ka belebele. Cɛ min ni a ɲɔgɔnma bɛɛ a ka waati la an bɛ yamaru fo ka barikada dandi foli ni barikada min na fo yan fo silamɛya duba kɔnɔ hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛkɔrɔla la bakɔ jikɔrɔ ni yan nɔ. O ku bɛɛ ka o bisimila an ka bi kari do bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan an tilenna Muharamu kalo tile 13 la bi 1443 kira ka hijira san jati la an donna tile 14 su la. O kelen fana bɛna uti kalo tile 22 ma san 2000 ani san 21 bi kunnafoni bɛɛ lajɛlen bɛna kuma Igmadi Silamɛya kɔnɔna kunnafoniw kan ka taa se jamana kɔkan kunnafoniw ma. O la aw bɛɛ lajɛlen ka aw bisimila o kunnafoni ninnu kɛnɛ kan sɔɔni an bɛna don bɔlɔn fɛ k'u fɛsɛfɛsɛ aw ye kelen kelen. Ka kɛɲɛ ni Yoma Ashura ɲɛnamayali ye min ni a waajulu kɛnɛ sigila Jamiyatu Igmadi Silamɛya fɛ arabado uti kalo tile 18 san 2000 ani san 21 o min fana bɛnna Muharamu kalo tile 9 yɛrɛ ma. 1443 kira ka hijira san jati la a waajulu kɛnɛ sigila Igmadi Silamɛya fɛ bakɔ jikɔrɔ ni ale ndolanci kɛnɛba o sanfɛ min ni silamɛw bɔra fantan a 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka na ni waajulu kɛnɛ in ɲɛnamaya a bonya n'a hɔrɔnmaw kosɔn dugu jɛra alamusa la Muharamu kalo tile 10 1443 kira ka hijira san jati la uti kalo tile 19 san 2000 ani san 21 munna ka se ka na fara ɲɔgɔn kan bakɔ jikɔrɔ ni mangurutula Faruku yɛrɛ ka misiri belebele in fana kɔnɔ selifana seliw kɔfɛ munna ka se ka Ashura don kalan kɛnɛ sigi. O la o baaraw fana bɛɛ lajɛlen kuncɛla bonya ani karama kɔnɔ sani belebele yɛrɛ kɛli cɛ ka misiriba kɔnɔna sɔrɔ wulada fɛ darisu dilaw olu ka darisu latɛmɛna nɛgɛ kanɲɛ 17 waati kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛ ta ba Faruku ale yɛrɛ ye kɛnɛ sɔrɔ. O la belebele bisimilalen kɔfɛ kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka di Faruku ma misiriba kɔnɔna na. A ye silamɛw ladi kasatan a ye wele da ka na silamɛw bɛɛ lajɛlen ma baara ma. Baara min ni i sabatila a kan a bi maa ŋunanfa wa a bi kɛ sababu ye k'i ka diinɛ to i bolo i t'a tɔnɔmada. Aw ni ne bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka belebele ale ka o kɔrɔfɔ dɔw lamɛn. O la Moro kundala surunya la baara kɛ baliya ale de bi maa ka fugaru ye ale de b'i kɛ faden sago ye ale de b'i kɛ da sidɔn bɛɛ ye. O la min ɲini kanuɲɔgɔnw fɛ aw yera yɔrɔ o yɔrɔ aw ye ni baara de ye baara ni cɛsiri kɛ fɛn ɲini ka mɔnɛ bɔ diinɛ na a kan'o bila bolo kɔfɛ k'aw ka tiɲɛ to aw bolo k'aw ka hɔrɔnya to aw bolo k'aw to aw ka tiɲɛ kan fɛn min bɛ se k'o sabati limaniya ye nin yɛrɛ di kɔfɛ o ye baara de ye. O de la n b'a fɔ Igmadi Silamɛya tɔndenw ni karamɔgɔ sɔrɔ kɛra bamɔ de ye an t'a fɔ k'aw ye kapitɛni sɔrɔ dɛ aw ye Mali ɲɛnɛma de minɛ ji la bilahi ni karamɔgɔw kɛra nɛgɛfeere sugu de la aw ye karamɔgɔ min sɔrɔ o ye jamankisɛ jɛman pasi de ye o ni nɛgɛ wɛrɛ ti kelen ye bilahi Moro bɔn mu kɔnɛ kɛ nɔnɔ kɛnɛ de bɛ kɛ ka kuma aw fɛ karamɔgɔ min jɛlen don pasi i b'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ o de bɛ kɛ ka kuma aw fɛ taasi tɛ Faruku la yan ye ne wolodugu mɔdugu de ye n bolo 2 bi kɔrɔta sanfɛ jigiba t'a la ayi k'a fɔ ko a bilama de ɲɛna a ye jogo kolon dɔw dabila bi de hɛrɛma kɔnɔkaw ye ne seere ye a y'u ɲininka Sɛki Umaru Seydou Kulibali la depuis a bɛ waajulu daminɛ ko jɔn don a kɛlen ka waajulu daminɛ jɔnni don a kun ye jɔnni ye a bi ye jɔnni ye a ye ne ka quartier ɲininka o la
karamɔgɔ min y'a tiɲɛ kunu bi ka n'i sigi k'a b'a dilan o tɛ ne ye dɛ karamɔgɔ min ye boîtier animé ka bare animé ka taa sungurubasow animé o bɛɛ kɔfɛ ka kɛ wajulukɛla ye o tɛ Cheikh Umar Seydou Kulubali ye ayi ne tɛ sungurubaw ka da yɔrɔ dɔn wa ne tɛ walimuso bolo yɔrɔ dɔn bilahi Faruku bolo ma di walimuso ma ne tɛ walimuso camancɛ yɔrɔ dɔn abada ne bolo ma ye o la ayi ne ma ye o la bilahi ne ma ye o la taalahi ne ma ye o la ne juguw b'o dɔn kuma tɛ ninw ma Ala sɔnna Faruku y'a yɛrɛ minɛ ka se a yɛrɛ la k'a yɛrɛ kɔrɔ kolo ani bi wa ni Ala sɔnna fo kaburu kɔnɔ o jɛlen in don ɲagami ti don a la abada wa o kɔfɛ mɔrɔ ne ma kɛ karamɔgɔ ye min b'a bolo da sen kan k'a ye nana ye n k'a dun dɛ o tɛ ne ye dɛ bilahi aw karamɔgɔ ye karamɔgɔ baarakɛla ye taalahi a ye karamɔgɔ sɔrɔ min bi baara kɛ aw y'a sɔrɔ baara de la maa o maa ye ne dɔn diɲɛ kɔnɔ i ye n dɔn ni baara ye i ye n dɔn ni cɛsiri ye kunu fɔ bi wa ni Ala sɔnna fɔ kaburu kɔnɔ karamɔgɔ min bi i sigi kɛ kalandenw ma kɔnɔ a ye na n'a ye n k'a dun abada aw bɛ ne dɔn ne ye jɔnni ye n'aw ye taama yɔrɔ min a b'a sɔrɔ ne ye 100 bɔ ye n'a ye 100 bɔ yɔrɔ min a b'a sɔrɔ ne ye 1000 bɔ ye depuis kunu fɔ bi wa ni Ala sɔnna fo ka taa n don kaburu kɔnɔ o cogo kelen de don o la nin bɛ fɔ a ye k'aw jigi sigi n'a y'a sɔrɔ aw karamɔgɔ kun ti baarakɛla ye a y'a sɔrɔ a ma se ka foyi kɛ a y'a sɔrɔ a ma se ka foyi dilan aw nana fara a kan aw ka mana bi guwa mais aw nana sɔrɔ a karamɔgɔ ye sɛbɛ kɛ a ye baara kɛ a sera ka fɛn dɔw kɛ ni aw nana k'a bɛ fara a kan ka diinɛ dɛmɛ o baara ma dafa ka ban wa dafara Kulubali o baara dafara siga t'a la fewu parce que n'a kun y'a sɔrɔ karamɔgɔ bɛ fɛn kɛ a tɛ fɛn na a tɛ se fɛn na e bi jɔ i kɛ kɛta la walima i miiri bi janya ne bɛna nin kɛ cogo di karamɔgɔ tɛ fɛn kɛla ye siga t'a la fo baw mun de mais o bɛ se ka fɔ Faruku ma Kulubali abada Cheikh Umar Seydou Kulubali tɛ baarakɛla ye abada o bɛ se ka fɔ ne ma ayi o tɛ se ka fɔ Faruku ma dɛ o tɛ se ka fɔ fewu a ma daminɛ bi o kɛnɛkan ko don ne de ye karamɔgɔw civiliser Mali kɔnɔ yan karamɔgɔw la suwalen Kulubali halu fini dɔ cogo siga t'a la fewu karamɔgɔw fini dɔ cogo Mali kɔnɔ yan ne de y'a yɛlɛma siga t'a la siga t'a la fewu Kulubali ne de y'o kɛ ne de y'o kɛ bilahi Mali kɔnɔ yan siga t'a la karamɔgɔw ye cogo wajulu kɛnɛw ye cogo ne ye yɛlɛma don o la Mali kɔnɔ yan bilahi total Kulubali aw b'o kalama o siga t'a la fewu Yamaru aw b'o kalama dɛ kɛnɛkan ko don o la nin bɛ fɔ ye dɔrɔn k'aw jigi sigi a k'a dɔn a bɛ karamɔgɔ min kɔ Kulubali ala maa kan ka cɛsiri Faruku nɔfɛ siga t'a la maa kan ka jija Faruku nɔfɛ maa kan ka baara kɛ Faruku nɔfɛ sabu e bɛna waati min i y'a sɔrɔ Faruku yɛrɛ ye baara kɛ siga t'a la fɔ nin ye tiɲɛ ye wulibali don kɛnɛkan ko don o la n'a jɛra Ala ye Kulubali an bɛ kunda la surunyali kɛ a bɛ kɛ ten baw mun de alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin an bɛ belebele fo ka barikada ka di Ala fɛ sijan kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'o di ani a bona bɛɛ lajɛlen ma hali sisan an to Ashura ale do kuncɛ baaraw hukumu kɔnɔ na Ala sɔnna belebele kɛlen kɔfɛ ka silamɛw ladi misiriba kɔnɔ na i n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na baara de bɛ maa ŋunanfa wa baara de bɛ kɛ sababu ye silamɛ i bɛ wasa ni yɛrɛ ye k'i yɛrɛ ta ka i maa minnu sirimɛ i la ka olu fana ta fo ka i ka diinɛ fana ta o la Jamiyatu Hikmadin Islamiyya jɛdenw ye nin yɔrɔ in faamu kosɛbɛ ka kafo belebele yɛrɛ ka hakilina ɲuman ma baara belebelew bi senna u fɛ munna ka se ka diinɛ kɔrɔta o de nana ni Hikmadin Islamiyya musokɔrɔbaw ka biro ni o ye a ɲɛmayaso ye olu ka hakilinaw ye ka se ka na safinɛ dilanyɔrɔ dɔ ka o jɔ bakɔ jikɔrɔ ni mangoro tula Faruku yɛrɛ ka misiri belebele ale kɛrɛfɛla la tɛ coyi arajo hɔrɔnya ni tele hɔrɔnya olu jabala kɛrɛfɛla la Ala sɔnna birigiden fɔlɔ in so in yɛrɛ birigiden fɔlɔ dala belebele yɛrɛ fɛ waati tɛmɛlenw na
baara kɔni tura sena fo ala sɔnna ashura do kunjɛ de la ka se ka na ni safinɛ dilanyɔrɔ in kolobo kariliba ka o kɛ Faruku yɛrɛ fɛ ka safinɛ kunfɔlɔw dilan belebele yɛrɛ ka laban ka safinɛ dɔw san a la a kɛra wasako ba ye Jamiyatu Ihmadine Islamiya ɲɛmayaso bɛɛ lajɛlen bolo kasata ni musokɔrɔbaw ka biro ni o ye Baminata Fɔnba Baminata Jalo madame Fɔnba ka taa se tanti Nantɛnɛ Sangare madame Si tanti Bamam Dumiya madame Yalkuye a kɛra nisɔndiya koba ye u n'u ka biro maaw bɛɛ lajɛlen bolo u y'u ka nisɔndiya sɛbɛkɔrɔ jira nin kɛnɛ in kan ka ala fo ka ala barikada ani ka belebele yɛrɛ tanu ka ko ɲuman dɔ ko in bɛɛ lajɛlen min ye ale ka sababu ni a ka kɔnɔnajɛya ye o la o jumasina yugu ale a ka kuma galamani tɛngu maa damadɔ la olu y'u ka nisɔndiya yira aw ni ne bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka olu lamɛn. Dimanche décembre kalo tile 13 san 2020 Alamusa uti kalo tile 19 san 2021 tile caman dalen kɔfɛ ɲan kan Ihmadine Islamiya guide spirituel Seydina Cheikh Umar Seydou Coulibaly a tun ye layidu min ta o layidu dafalen filɛ Ihmadine Islamiya musokɔrɔbaw ka safinɛ dilanyɔrɔ o de ye birikiden fɔlɔ dara san 2020 décembre kalo wa a dayɛlɛnna ka bɛn Ashura 1443 o duwawu kalanba don yɛrɛ fɛnɛ ma Bako Jikɔrɔ ni Mangorotu o kɔni kɔnɔna la wari caman bɔlen kɔfɛ tile caman ani su caman kɛlen kɔfɛ cala Ihmadine Islamiya sojɔla ŋanaw kɔni fɛ nin sokofɔlen kɔni dayɛlɛni baaraw latigɛlen filɛ nin ye ka bɛn nin donba in ma ni mago bɛ Ihmadine Islamiya musokɔrɔbaw ka safinɛ dilanyɔrɔ la a bi Bako Jikɔrɔ ni Mangorotu cɛmancɛ la coyi Faruku ka misiriba o kɔrɔnyanfan fɛ ani immeuble Bawumu Kone bɛɛ lajɛlen bi kare kelen kɔnɔ immeuble Bawumu Kone min ni arajo hɔrɔnya ni tele hɔrɔnya cogolen do ye ka fara boulangerie pâtisserie Bawumu Kone o fana kan ni inauguration in kɔni kɛra nisɔndiya koba ye Ihmadine Islamiya jɛdenw ani kanuɲanw bolo sabu nin bɛna kɛ sababu ye ka ŋɛni belebeleba ka o bɔ silamɛya diinɛ o kɔni kɔnɔna la Faruku donnen kɔfɛ ni usine savonnerie kɔni kɔnɔna la a fɔlɔla ka ruban d'inauguration ka o kɔni tigɛ o kɔfɛ munumunu salo caman o kɔni kɛra ni lahawtaso belebele o kɔni kɔnɔna la cɛw ani musow bɛɛ lajɛlen munyamunyalen an b'a ye k'a fɔ u b'a la ka baara kelen kɔni ɲɛfɔ a dɔnba ŋanaw fɛ subana mansin minnu bi nin baara in kɛ olu bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔnnen kɔfɛ boyi Faruku yɛrɛ ani délégation minnu tun do u ye safinɛ kunfɔlɔw kɔni san o kɔfɛ Ihmadine Islamiya musokɔrɔba minnu tun bi kɛnɛ kan u y'u ka nisɔndiya yira an nisɔndiyalen do bi kosɛbɛ an nisɔndiyalenba de do ni an ka safinɛ dayɛlɛni a biriki fɔlɔ dara an ɲɛna yan an ye duwawu kɛ ala ye an ye duwawu k'an yɛrɛ n ala ka a dayɛlɛ don yira an na an b'a la fo la k'ala barikada an filɛ a dayɛlɛni kɛnɛ de kan bi an b'a fɔ alhamdulilayi wojuma an bɛ karamɔgɔ yɛrɛ fo nin bɛɛ bonya ye karamɔgɔ de ta ye a bɛɛ bɛ segin karamɔgɔ de ma ale de ye nin daminɛ ka tɛmɛ san ka da miliyɔn caman ka so in jɔ miliyɔn an balaka bɛɛ lajɛlen de ta ye safinɛ dilanyɔrɔ ye an b'o nisɔndiya kɛnɛ de kan bi a bi y'a baara daminɛ fɔlɔ de an b'a ɲini ala fɛ ala ka baara in ala k'a yiriwa safinɛ in ala k'a yiriwa an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen de fɛ bɛɛ ka safinɛ in san safinɛ hɔrɔnya in Faruku tiɲɛ yɛrɛ la ni mɔgɔ ma safinɛ in sɔrɔ k'i ko a kɛra ko i kora mɛ i ma jɛ dɛ i ma jɛ f'i ka Faruku ka safinɛ in de san i ka se ka jɛ wojuma an b'a fɔ bi alhamdulillah ala min sɔnna ka bi yira anw kɛnɛma na an b'a la fo ka waliɲuman dɔ dante foli min na an bɛ karamɔgɔ fo ale min ye nin sababu ɲumanw k'an ye an b'a fo ka waliɲuman dɔ dante foli min na ala ka ɲɔgɔnna caman nɔgɔya an ye ala
ka laɲiniw bɛɛ sabati ala ka haminanko bɛɛ nɔgɔya ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma sankura hɛrɛ a dayɛlɛla hasura la an b'a ɲini ala fɛ ala k'a ɲɔgɔnna caman nɔgɔya ye ala ka laɲiniw bɛɛ sabati an Ikimaldini musokɔrɔbaw an kɔntanenba de don bi ala fariko mori minɛ mori bamu den ni basiru den fariko n'ale min fɔ dɔrɔn a b'o de kɛ fariko b'a kumakan jate sa fariko b'a kumakan kɔ dɛ k'a fɔ bi cu k'a fɔ ca fariko o mori tɛ fariko ye n'ale min fɔ a b'a kɛ wa fariko bɛ kuma fɔ don jan kuma a b'a fɔ k'a bila wa an y'a bɛɛ ye kelen kelen nin bɛ kɛ nin bɛ kɛ nin bɛ kɛ nin bɛ kɛ a kɛra safinɛ dilan usine ko in a yɔrɔ a fɔra an ɲɛna k'a bɛna safinɛ dilan yɔrɔ fɛngɛ san ka di an ma a fɔra ala ma kalo kelen bɔ safinɛ dilan yɔrɔ fariko y'a san ka di anw ma ka anw bila an ka taa machine ninnu bɛɛ san fariko ko kuma fosi tɛ anw da an b'a deli masa arahamani de fɛ sija ni kɛnɛ laban ko ɲuman ala ka di cɛ ma ala kana jugu ntanya ala kana jugu sala wallahi anw de ko k'an bɛ fariko fɛ wa an b'a fɛ f'an ka sa an ma nimisa fariko dɔnni na fariko dɔnni ye nafaba de ɲa ye ala da nin yɛrɛ ma nin ye nafa belebele de ye wa tɔ bɛ kɔfɛ safinɛ dilan usine yɛrɛ an sigilen bɛ k'o kɔnɔ ni ala sɔnna ma hali o don tɛ janya an musow an b'o sɔrɔ ni safinɛ dilan yɔrɔ nin dira Ikimaldini muso bɛɛ de ma alhamdulillah o duma kuma t'anw fɛ an bɛ ala barikada de ne karamɔgɔba in nɔfɛ tugun ye a yɛrɛ ɲuman na anw ma salen sɔrɔ dɛ anw bɔra ni nkorongofin de ye ji kɔnɔ alhamdulillah an bɛ ala tanu k'a barikada a da ko a bɛ fɛn fɛn k'an ye n'a y'a fɔ a b'a kɛ safinɛ dilan yɔrɔ an bɛ dugawu de kɛ ala ka barika don a la yarabi ala k'a ji di ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma jikɔrɔninkaw nin y'u garijɛgɛ de ye teleso dayɛlɛnna arajoso dayɛlɛnna alhamdulillah safinɛ dilan yɔrɔ fana bɛ yan o kɔni u kana u ka fara an kan an ka jɛ ka baara kɛ denmisɛnw kana cɛmisɛnw kana mɔgɔkɔrɔbaw kɔni olu ye ko daminɛlaw de ye denmisɛnw de b'a laban hali bi an bɛ wele de bila bɛɛ lajɛlen ma nin tɛ mɔgɔ damadɔ ko ye jama bɛɛ ka na bɛɛ de ta don karamɔgɔ min y'a yɔrɔ san ka a minɛnw san ka wari bɛɛ lajɛlen bɔ an b'a fo k'a barikada an bɛ si jani kɛnɛ de ɲini ala fɛ ala k'o d'a ma ala k'a ka denbaya k'a sago ye ala ka den ninnu tɔnɔ dun so d'a ma ala ka barika don a la ka barika don a ka denbaya la hakɛtɔ bɛ kuma kan salalasu olu ka nisɔndiya yira baara ninnu bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen faruku yɛrɛ ye kuma ta a se ye bilasirali minnu ye a ye olu kɛ kuma minnu kɔnɔna la a ye maaw wele ka na baara ma ni o tɛ silamɛya tɛ se a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta dugawu kolo gɛlɛnw sɔrɔla ka kɛ ka nin baara in bɛɛ kuncɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka musokɔrɔbaw ka sugu ja ka silamɛya sugu ja alhamdulillah rabbil alamin an bɛ belebelew ka belebele fo ka di ala fɛ si kuntalajan hɛrɛma ala ko di ani a bɔna kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma hali sisan an y'a to nin kulobo karili hukumu kɔnɔna na belebelew ka belebele yɛrɛ Seydina Sheikh Umar Seydou Kulibali Faruku a kɛlen kɔfɛ ka nin yɔrɔ belebele in kulobo kari ala sɔnna nisɔndiya min bi a la a ye o jira ka aw hakili lajigi dɔɔni k'a fɔ musokɔrɔbaw ka safinɛ dilan yɔrɔ in filɛ ka bila yɔrɔ min na sisan ni safinɛw bɛna dilan a yɔrɔ la ni ala sɔnna a yɔrɔ sanfɛla a bɛ t'i jɔ fo sokala 4 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la ni o ye étage 4 ye mawuludu dunanw wali kelen ala ka diinɛ ɲɛnamayali donbaw ala ka diinɛ donbaw ɲɛnamayali dunanw olu bɛ na jigi o so in fana kɔnɔna na ala sɔnna a fana ni daliba masa ka diɲɛ a baaraw bi sen kabini a birigiden fɔlɔ dala décembre kalo tile 13 san 2020 fo kana se yɔrɔ min na i n'a fɔ an bi sisan baaraw kɔni bi senna su ani tile so belebele in na munna hali sisan ka se ka ala subhanahu wa taala ka diinɛ o kɔrɔ ta ni daliba masa o ka jɛn ala sɔnna belebele yɛrɛ ye a ka nisɔndiya min jira o juma sina yugo ale ye kuma galamuni tɛngu belebele la aw ni ne bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka o kɔrɔfɔ fɔ fana lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Elhaj Sheikh Umar Seydou Kulibali Faruku Ayatullahi fi dini kelen kɔfɛ ka safinɛ dilan yɔrɔ belebele birikiden fɔlɔ da décembre kalo san 2020 kɔnɔna la a kelen filɛ nin ye k'a dayɛlɛ ka bɛn Ashura san 1443 yɛrɛ don ma Bako Jikɔrɔ ni Mangorontu o kɔnɔna la o min bɛnna Alamusa uti kalo tile 19 o fana ma jamakuluba olu bɛɛ tun bɛ yen
cogo min ka se ka nin baara in kɔni seereya. Faruku kɛlen kɔfɛ ka ruban tigɛ ani munumunu salo ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ sanu baaraw bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ boyi Faruku y'i jɔ kiraw ani nabi ɲumanw jɔyɔrɔ la ka wele bila Ala subhanahu wa ta'ala ka jɔnw ma minnu ko u mako bɛ Ala ka diinɛ la ka na baara ma sabu ni baara tɛ laɲiniw tɛ se kɛ sɔrɔ fɛn wa ni baara yɛrɛ fɛnɛ tɛ silamɛya diinɛ kɔrɔtali fana ma nɔgɔ. An bɛ Ala fo ka barikada ka ɲini a fɛ a ka kisi nɛɛma kɛ kiraba kan a k'a ka somɔgɔbaw kan a k'a ka nɔfɛtuguba ɲuman bɛɛ kan tele hɔrɔnya an bɛ aw yɛrɛ fo ka ɲini Ala fɛ Ala ka barika don an n'aw la Ala ka n'aw jidi Ala ka n'aw kɔrɔta baara in ta fanga Ala k'a di an n'aw ma Ala k'o kɛ kira ni doma in kama sɔla Ala rasuli wulada in na nisɔndiya min bɛ Faruku la an tɛ se k'a fɔ ka se a da la an y'o de fɔ misiri kɔnɔ sisan a bɛ kalanba ni dayɛlɛninba min kɛ kanuɲɔgɔn ni silamɛ bɛɛ ye o de nisɔndiya ka bon ka tɛmɛ nin baara in yɛrɛ kan o juma fɔ an ka baara de kɛ n'an bɛ baara kɛ mɔnɛ ti bɔ an na n'an bɛ baara kɛ an ka layidu ti to an bolo n'an bɛ baara kɛ an ka diinɛ ti hɔrɔnya anw bɛ fɛ kɛ ka hɔrɔnya min di silamɛya ma n'o ye silamɛya kɛ indépendance ye o ti sɔrɔ abada ni baara sɛbɛ tɛ o la n'an ye baara kɛ ka siri an yɛrɛ la kɛ jɔna an yɛrɛ ye Ala ko cogo min an b'a kɛ ten maa tɛ se k'a bali mɛ n'an bɛ baara kɛ an bɛ se ka ko kɛ i sirili i jugu la est-ce que mɔgɔ bɛ min na a bɛ se ka sabati wa a se ka sabati o suma na a b'o dayɛlɛnni kɛ bɛɛ ye Bamakɔ y'a Bamakɔ kɔfɛ diɲɛ geje bɛɛ la kanuɲɔgɔn bi yɔrɔ o yɔrɔ an b'o su ka kɛ baara de kan k'aw su ka kɛ cɛsiri kan k'aw su ka kɛ dɔ kɛ kan bamanankan kɔrɔw y'o fɔ ka kɔ anw ye ko baara lankolon tɛ yen maa lankolon de bɛ yen baara o baara ni baara dagalen don halala don o ye baara sɛbɛn ye silamɛ bolo wa n'i y'a kɛ k'a ɲɛ i bɛ wasa i bɛ se ka maa wasa wa i bɛ se ka diinɛ yɛrɛ wasa nin baara min filɛ nin ye a ye ɲɛna ye ko fitinin ye mɛ ni cɛsiri kɛra ka jija kɛ a se bɛ Ala ye safunɛ dilan iziniw yɛrɛ olu bɛna nin kɔfɛ ya Rabbi Ala m'o sabatira Ala k'o kɛ kira bonya kama kuranɛ barika kama sɔla Ala rasuli o la kunda Ala surunya la o dakunɛ fila de bɛ an bolo ka fɔ an bɛ an baw yɛrɛ fo minnu kɛra nin cɛsiri baw ye diinɛ furadama a bɛ musoba ninnu de bolo olu de ye kira dɛmɛ kira kɔfɛ maa ɲuman fɛn o fɛn nana musoba ninnu de y'a bɛɛ dɛmɛ wa ni musow ka kɔnɔnajɛya n'u ka yɛrɛ di ye silamɛya ma o de b'a to diinɛ ka laɲini bɛ sabati o la an jigi b'u kan an b'a dɔn nin ye safinɛ dilayɔrɔ ye bi a baaraw bɛna kɛ i b'a fɔ an b'a fɛ cogo min na wa an jigi bi koba camanba kan u bolo diinɛ dɛmɛli la diinɛ dɛmɛli baara la min ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka n'u sabati Ala ka barika don an n'u la Ala ka labanko ɲuman kɛ an n'u ye Ala k'o kɛ kira bonya kama soba in yɛrɛ Ala k'a tɔ bɛɛ ba hɛrɛ la Ala k'a baaraw teliya ani inauguration ba ka dunanbaw bisimila kɔnɔ Ala k'o don fana yira an na Ala k'o k'an ye Ala ya bonya kama sɔla Ala rasuli Ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ boyi waati min na Faruku ye duwawu kolo gɛlɛn kɛ silamɛw ye ka sɔrɔ sa ka kan bɛɛ ka o da ɲɔgɔn ye an bɛ duwawu de kɛ Ala ka nin safinɛ dilan yɔrɔ in kɔrɔta diɲɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ safinɛ dilan yɔrɔ bi silamɛya diinɛ tɔgɔ la. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ belebele fo ka dira fɛ Seku Kuntalajan hɛrɛ ma Ala k'o kalifa an la nin bɛ kɛ sababu ye an bɛ Mali kɔ kan kunnafoniyaw lasɔrɔ an ka bi jasɔrɔ lajɛ. Afrique du Sud jamana kɔnɔna la maa dɔ kɔni ye jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ wasadenbulu maa ɲɛmaaya a kɔni bi o kofɔ ni maa kofɔlen min kɔni filɛ nin ye uti kalo tɛmɛnen a gwɛnna k'a bɔ minisiriya o kɔni na maa wɛrɛ tɛ dɛ a fɔ ko Nosiviwe Mapisa Nkakula ni maa kofɔlen de sugantilen filɛ nin ye ka kɛ wasadenbulu maa ɲɛmaaba o kɔni ye Afrique du Sud jamana ɲɛma ni ale ka
jɛ Cyril Ramaphosa fanga sɛnɛmatɔn maaw kɔni ye u ka nisɔndiya yira k'a fɔ ni cɛ kofɔlen min kɔni filɛ nin ye jɔyɔrɔ min dira a ma a fanga ti a la wa dɔnni ti a la wa n'a yɛrɛ fɛnɛ kɔni man kan minisiri kɔrɔ min kɔni filɛ nin ye jalakili bolo kɔni tun ɲɛsinnen a ma waati tɛmɛnenw na k'a fɔ a ma se ka jaabi jɔnjɔn foyi kɔni di bingani waleya minnu kɛra waati tɛmɛnenw na o cogo kelen fɛnɛ don a ma se ka jaabi fɛnɛ di ani Cyril Ramaphosa ka mankan waatiw olu kɔni na a sera ka min fɔ dɔrɔn kɛlɛ minnu kɛra ani mankan minnu kɛra ni waati in kɔni na Afrique du Sud wasadenbulon maa ɲɛmaa kura maa gɛrɛ tɛ dɛ a fɔ Mapisa Nkakula ale de bina kɛ maa ɲɛmaa ye a sugandira kabini alamisa uti kalo tile 19. Banbaci wale tigilamaw bina Burkina Faso jamanaden dɔw kan maa minnu bɔnɛra u ni na u bɛ se maa 80 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma civil ye maa 60 ani maa 5 ye gendarme ye maa 15 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye a kɛra Burkina Faso Niger ani Mali jamana dancɛ la an ko yɔrɔ min ma la zone des 3 frontières maa kofɔlen minnu kɔni bɔnɛlen filɛ u ni na nin ye u kɔni tun bɛ mobili kɔnɔna la Burkina Faso ale kaɲangala kɔni fɛ an bi waati mina iko bi maa 65 minnu ye civilu ye maa 52 olu kɔni ye cɛ muso ye maa 7 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye maa minnu kɛn bɛ ko fini ta u yɛrɛ ye n'an ko ma ko volontaire o ye maa 6 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye maa 60 ani maa 4 olu bɛɛ lajɛlen ka suturali kɛra alamusa tɛmɛnen Arbinda ale kɔni na Sahel sanfɛ ni waati in na gouvernement kɔni ye taasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu fatura olu bɛɛ lajɛlen somaw ma a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin finitigiw ma ani maa minnu kɛn bɛ ka fini ta u yɛrɛ ye volontaires jateminɛw y'a yira k'a fɔ u kɛra sababu ye banbaci wale kɛbaa maa 400 ka olu kɔni sɛbɛkɔrɔ laboli maa 80 olu bɔnɛra u ni na wa u ye minɛn caman fana kɔni sɔrɔ gendarme ka fara supplétif volontaire maa ninnu kɔni kan ni waati in na gɛlɛyaba bɛ u kan Burkina Faso jamana kɔnɔna la arajo tele u bɛɛ lajɛlen ye u ka programu kɔni yɛlɛma ni waati in na ka sabu kɛ ko subonda sigira ni maa kofɔlen ninnu kɔni ye kabini uti kalo daminɛ fɔ an bɛ waati min na iko bi civili maa 90 ani maa 8 olu de bɔnɛra u ni na an bɛ waati min na iko bi. Diɲɛ seleke naani jɛkuluba Nations Unies ko don a ma ɲɛmaaba a kumara min senfɛ a ye wele bila Ethiopie ka den bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la fan fila minnu bi kɛlɛ la u ka kɛlɛkɛminɛnw bila ka sigi ka fɔ kɛ u taabolo ye maa ba yirika olu de sara maa ba 100 caman olu bɔra u nɔ la wa an bi waati min na iko bi maa 5 o ye a dɔgɔyalen ye kungɔ bɛ ɲini ka olu kɔni ta tiɲɛ nin de ye kɛlɛ kɔni conséquences ye bi Tigre marabolo Ethiopie jamana kɛlɛ la kalo 9 o kɔni kɔnɔna la Ethiopie yɔrɔ do min bɛ kɛlɛ la ni waati in kɔni na Addis Abeba ani Tigre lakanaba kɛlɛkɛcɛw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ in kɛra sababu ye ka du ni du ka olu kɔni fara ka denbayaw kɔni dakolon ci ka jamana cakɛ bunda caman kɔni tiɲɛ o de kama jamanadenw kan ka fara ɲɔgɔn kan bi Ethiopie jamana kɔnɔna la ka sigi ka fɔ kɛ o ka fisa ni marifata in kɔni ye ni Antonio Guterres ka kɔrɔfɔw kɔni ye a kɛlen ka nin kuma in fana kɔni fɔ dimanche tɛmɛnen farafina keleyantɔnba Union Africaine fana y'a yira k'a fɔ olu bɛ u fanga fara Nations Unies maaw ta kan cogo min Tigre kunkanko kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen bi se nɔgɔya. Kenya jamana ɲɛma tun ye hakilina min ta san 2021 daminɛw la o de tun ye k'a fɔ ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la an ko a ma ko constitution kiiri tigɛlamaw kɔni ye kiiri bɔ ka bin an ko a ma ko cour d'appel Kenya jamana kɔnɔna la min senfɛ u y'a yira k'a fɔ nin baara kofɔlen kɔni tɛna bɛn a kuma mɛnnen jamana ɲɛma fɛ a kɔni y'a ka nisɔngoya kɔni yira kosɛbɛ kosɛbɛ ka maaw hakili lajigi k'a fɔ nin sariya sun yɛlɛma min kɔni
kɔni filɛ nin ye a hakilina bɔra jamana ɲɛma Uhuru Kayantaw la kun foyi kɔni kun tɛ a la cogo min ka se ka pɔsi dɔ sigi sen kan an ko min ma ko premier ministre ka sabu kɛ Kenya jamana kɔnɔna la bi o kɔni tɛ ka tila ka dangan fila ɲɔgɔn na ɲini ministre ɲɛma kɔni na min dɔ bi bɔ fanga senamatɔn maaw fan fɛ o cogo kelen fɛnɛ don dɔ bi bɔ fanga tigilamaaw fana kɔni fan fɛ kun foyi tɛ a la mankan minnu bi kɛ kalafili waatiw la o mankan ninnu bɛɛ kɔni ka se jɔ ka maaw hakili lajigi k'a fɔ wasadenw olu kɔni tun sɔnna ni sariya sunba yɛlɛma in kɔni ma mɛ kalo tile 11 tɛmɛnen nga a tun ka ɲi ka taa bila jamanadenw de ɲɛkukɔrɔ sisan an bi o la dɔrɔn kiiri tigɛlamaw de wulilen filɛ nin ye k'a yira k'a fɔ ko fɛn do fɛn min ni a kɔni t'i bɛn ka maaw hakili lajigi k'a fɔ jamana ɲɛma kalafili nata bilalen do Kenya jamana kɔnɔna la san 2020 uti kalo ni Allahu ka jɛn Uganda jamana ɲɛmaw kɔni ye sariya dɔ ta sariya min bi kɛ sababu ye baɲumankɛtɔn minnu be yen a bi taa se baɲumankɛtɔn kulu 54 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma u bɛɛ k'u ka baaraw jɔ ni waati na ka sabu kɛ u tala ka baara kɛ sariya kɔnɔna la an ko baɲumankɛtɔn ninnu ma o ONG non gouvernemental a kɔni kuma mɛnne a ye dusu kami don maa caman dusukunna ka sabu kɛ maa 100 caman ka taa se maa 200 kama olu be dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ ni baɲumankɛtɔn ninnu kɔni hukumu kɔnɔna la ni suspension min kɔni filɛ nin ye a be tali kɛ baɲumankɛtɔnw na minnu bi baara kɛ politikiko binakun kan diinɛko binakun kan ani sigidaw ka ɲɛta binakun o fɛnɛ kɔni kan wa baɲumankɛtɔnw na baɲumankɛtɔn belebele dɔ fɛnɛ kɔni bi a la an ko min ma ko chapter fire min kɔni ye baɲumankɛtɔn ye min jɔda ka bon kosɛbɛ maaw dɛmɛni na Uganda ale jamana kɔni kɔnɔna la ni waati in na maa caman ye u ka nisɔngoya kɔni yira jamana ɲɛmaw ka ni lahalaya in na minnu senfɛ u y'a yira k'a fɔ u tun ka ɲi ka maaw lasɔmi nka k'a kɛ nin cogo in na a fɔra yɔrɔ min k'a bi daminɛ o yɔrɔ o kɛra fɛn min ni o kɔni ma bɛn nin waati in kɔni na Uganda jamana ɲɛma Yoweri Museveni ale min bɛ fanga la kabini san 1986 ani États-Unis jamana kɔni cɛ ka di kosɛbɛ nin waati in na a kɔni y'a yira nin baɲumankɛtɔn ninnu de bɛ ka kɛ sababu ye a fanba ka bisiba sa don olu ka jamana kɔnɔna la hɔrɔnya jabarani suwandiba cɛ muso denmisɛn mabakɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ni de bɛ dansigi kɛ anw ka bi bamanankan kunnafoniw na ni Ala sɔnna sini ni waati kelen na dɔw wɛrɛw bɛ ɲini ka di aw ma min ni si tɛ kelen ye Mawuludu Nabawi a bi ka tendirima ka gɛrɛ ni o bi bɛn silamɛya san kalo 3nan tile 12 ma an dun tilenna bi kalo fɔlɔ tile 13 la o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ani Mawuludu kɔni tɔ tora sanga damadɔ ni daliba masa u ka jɛn o la Jamiyatu Ihmadul Silamɛya ye lajɛrɛbaw daminɛ kabini waati janw na Mawuludu ale baaraw labɛn ko ɲuman kama ni Ala sɔnna baaraw kɔni na to senna sa ka daminɛ ni waati na fo ka taa se Mawuludu ale tɛmɛnen ma lajɛrɛw la ka taa se hakilina jagabaw la Mawuludu baaraw ani a dunanw bɛɛ lajɛlen kunbɛ ko ɲuman na ni daliba masa o ka jɛn nka ni kɛyɔrɔ min sɔrɔla ɲinɛ Mawuludu la Jamiyatu Ihmadul Silamɛya fɛ o bɛna fɔ jama ye an ka fiɲɛsiraw kan ni o ye arajo hɔrɔnya ale fiɲɛsiraw ye ka taa se tele hɔrɔnya fiɲɛsiraw ma ani Ihmadul Silamɛya ka kunnafoni sɔrɔ sira kelen bɛɛ lajɛlen o la Ala ka Mawuludu baaraw fana ɲɛ ka di an ma su hɛrɛ o bɛ masaramani bolo Ala ka di an bɛɛ ma an ka jamana Ala ka kolosuma ka barika kira bonya n'an karamɔgɔ Fariku n'a bonasama barika kosɔn sɔli ala rasul